Folini tanuli amota kunyeshi aflel baka bela jelema hau bisimila ako kuna foni sentelma keneka Maliba TV 1 jabaraninka ka beni araba mekalo tilimugwansa ba flani mukanuro Mali marabajekulu nyamogo jena di division Abdoulaye Maïga ale ministre soni nyongoche jekulu miye sinibe geleo ni kasara kumbenima o laje takuflana nyemnera afe kunho tarata mekalo tilitan kononton samba flani mukanuro asiki kunyere ka jiko kasara o kumbe o la barasi mugambe sina kerenkerema ni fonsi digon glani Bamako ni marabolo konnana aninka fara ko noko laboli yereka Geleo nyana boli no kumbeli chageda siku jek bena barake geleo chukoyo kankadam ne jwe kalo tilifolo fugata se novam kalo tilibisa ba masamba flani mkanuoro wala saka jigo kasara okumbe Daku flana konnana Bamako sigida nanna kubida no oye tribunalier oluka kiri sigi folo daele la kunho tarata mekalo tilitan konoton samba flani muganoro mimbe yashi la halia juguma ola jenkera kirini josaria minisiri Mamadou Kasunge nyokoro o bare na la halia sheki de bena sege minu yasinibe mukotan flama minu jela klindo moko faga binganwalia cheni musia sirafe sueni goshiliwalia matagatunini fugata se pedofili yerema ni oye chekoroba ngolo minu mecheni musayata kanyeshi dem sen fitunuma o la jense fe procureur Touré ya jiramina abe wale doko ni oye kasodo somogo minu be uke buruko fe ni u jante ula kalifini donta ote do yerebulu o sirafe akoko kaloworo abe fini demeke kanyeshi kasula duma mi musaga yerebita ijo sifa wari wa keme ani wabisabala Lakanako o dakuna gulumasita bauka kuna siki manyema be jamano konondo la donia gulumasita bauka ulika jose baya la minkera kunho tarata Tombouctou o marala ajirala ko gulumasita bauka sanfe pakuruka koloshili bora pick up duruka mintu falendo minewni masigana mado ulula ko bokera uluka nika susuluwalia nani o goshi oku o minkera sababu ka bulma fenfla na kono mogo bebo barala kalisa uto nyinini obesena mi konnana eta major baka chedu Mfo uka wulika jo bambalila jamana kurukara la kananina Kokan kibaria dakuna ameta togo ka olufeno jamana kuntigi foro esosimna yasimbe ye biashara forum la jeta ko sabana daeleli nyemne lome odilendo dakomina onde faranfina jamana kadu dakele fe ni kabo dakele fe ukwake uyere ukana siri mokola ani bara ka teme faranfina jamana ni nyonche ziklaf osirafe la jen kuye ka faranfina kono jagoko ka yirwa ani izin chaman joli dobena do fara faranfina jamana ka soroka osirafe jamana kuntigi ye Isufa Mahamadou fo aka nalila ni ale farafina kiliantoba ka ntuluntanto nganaye ziklafla ka soro ka jira ko togo ka lanyini ye ka ke jamana bayi ani jago ke yorobayi farafina tilibiya fanfe Ama kunche Algérie jamana kokanko ministri Ahmed Attaf ya abaranyogo Niger jamana kokanko ministri Bakari Yawu Sangare bisimila tarata mekalo tilitan konoton samba flani mukanworo o nyogoye sorola akatama sinfe Algérie jamana la uka kuma falen falo konana uye ushon farasigi kokanko lakanako ani soroko kunyonka bebe nafa soro mina o kunye ka tariku jonyogoyon sabati teriani jekafo la Niger ni Algérie jamana nyogoche marabulu geleo nyekoro Ninde be dansigi hawka kuna fonu sintin maula Maliba TV 1 jabaranika inshallah au kambe ola dongere